J'appelle le président Assimi Goïta à dire tout de suite à un de ses ministres, qui soit de la jeunesse ou autre, à appeler la jeunesse par la jeunesse malienne est prête. Il faut qu'on adapte. Il faut être dans les actions. Il faut être dans les actions. On a beaucoup de thérapie. Maintenant, moi je fais un mille fois. Kounou, animaux chaman jera kaibeka keleke. Aujourd'hui, vous venez au dos, vous venez à Saoulou, mais c'était pour le Mali. Il faut que vous do. Aya do tchodo kofe bika fort. Nabu fera un sa folo. J'interpelle les membres du co ici. Quand Misri Dala, Aya Baluta eno. Aujourd'hui, dans la fort, c'est pour le peuple malien. Birina, amou l'interpeller, ou Mali demain. Ou comme Nabi, ou Dabla. Tous les partis politiques, j'appelle aussi les autorités. Ou Hakito Bella. Mahomba va faire Jamana Nyami. Ou Kanabla. Nico Kigabe Jamana Nyami ou Kimne. Non, non, non. Au tête d'Abla, ça c'est la fin. Nico Kibe Jamana Nyami, même avec un écrit sur Facebook, Niekma Dofo, Moumbe Jamana Nyami, ou Kati Kama directive. Comment t'es vidéo, comment t'es fait vraiment. Voilà, merci. Salam alaikum, mes Maliens tiennent Moussofo. Né Adamadi Goye, colonel de l'Ari, né M5 Moye, né Yarawolo Moye, né Tonos Gisenga, anti-balle pour la transition. Né anti-balle les gars de transition, y'a Fengana Asim Sro, Fengana Shogel Sro. Voilà, donc on va terminer qu'on fait, n'est pas comment le faire Nika, comment Tama Foraya. Mali Sogoro Djouba Djouba, Mali Kalema Djouba. On met défi la CA. Ni aye politiquement fait damé angani seda ko kuma na Mali ka ameti da farafika so na ye diroman fait sigle télé là ka foti beti siga radio la kene be grand dossier do wal mebe fando fo ameti mle ki da farafo radio so la na ye façon tenangolo fait mi wula ka be frege do ansena ame frege do isena ka yini mo fait vendredi namboranga kundaro porka Francis a fait mon béo, Katagaboy. Francis a massacré au Katagaboy. Façon d'endu mon béo, quand on a plat. Donc, femme me fait un fort, on y est malé, on a frangé, on a un peu d'ignoma. On a bon, on a quelqu'un, on a strasoué. On a quelqu'un sur le Nassim, on a domi Kamado Mochila. Kadam les Malikonofo, Malikoka, Bega Frangonga. Politiquement, politique, avec Daya, Pomokoya, et Ubo, Sondan, avec Daya, nous, pour le coup, Tanak Mayoro. Naï Tchotesro, Naï Tchotesro, Ambita Frapiton. Wassalamu alaikum. Ambalmao, Nebe Bella Djelefo, Nye Idrissa Konaté, Nye Genesi Kourema présent, nous avons reconnaître pour la refondation du Mali. Bon, on me commande fort. Koni, Soso Kara Sigi Kuro Kara Kola, avec un reposé de notaire, qui nous commande Kontala. Ma femme, Nye Malika, Yerema Hora, du de Djane. An me kan nyini an ga nyamago yeni fo an mena abu kuna obado jeunesse kolema tokola ni kolema président ba tokola M5 tokola wallahi kene madame ni fly kene intana ne ni ne ube kana na don doni il est temps que Malika botoro la tête oui kuma do fo 600 c'est très pertinent quand on a warglan ni abaro na fajme mala moko ba fo ko warbe glani bine ma fo bela jena bine be ka war be glani bine na do dollar be glani coton mu man balgala war glan to wuye jamana chama coloniser olu ko kanfo ubi ko war glan anga don yerema horoya kono tisa il est temps ni anga yerema horoya du jele wa ma fo frère mo Francis angu bege to angu bege ngabanga dugula kele flana mu dogolema on le coffre lui wa frontière datugu lui on message de gangu tagge sabana ye munye anga nyongomne jamana yiri bande wallahi ne so jana no bi no me kuma do fonye jibe bo nya don bi ka fo chawbe malla koni do fara do be balo wallahi malien de ya fo ko sa ga sa maloy o ma do dugu jelen fleni ka wole bla farafin to mu me malla u ka sabali
y'an ka jamana nafolo bɛɛ dun olu y'an ka wari suɲɛnaw ye k'a fɔ wolomasigi tabagaw ye k'a fɔ transition ye minnu y'an ka wariw suɲɛ n'u bɛ ka Faransi su ka CEDEAO su ka bila an ka ji jukɔrɔ u y'an ka wari min dun u k'a bɛɛ labɔ sans exception an bɛɛ bɛ dɔn yan u k'an ka wariw labɔ an k'an ka baara kɛ n'a ye il est temps que Mali ka bɔ nin jɔnjɔn ni yɛlɛma hɔrɔnya an k'a ta an ka bɔ tɔɔrɔ jugu in kɔnɔ ten vraiment président ko honorable Fuseni Ouattara a ko n kana bɔ kuma la fiyewu fo n ka bɛɛ le cerveau ko n ka fo k'a ka wuli k'a jɔ an ka tɛgɛrɛ fa k'a ni jamana jɔ k'u ɲɛ b'a la su ni tile k'u ni su ni tile ne ye Jamil Bitar fo a bɛ baara mun na jamana in kɔnɔ ala ka barika don a la ala ka ta fanga d'u ma merci bien. an bɛ yan nɔ walasa ka kɛlɛ dɔ de kɛ a y'a to an k'an mun ɲɔgɔn kɔrɔ an ka taga dɔɔni an kana an panpa ɲɔgɔn kun an kana mɔgɔ bila mɔgɔ ɲɛ an kana mɔgɔ fisaya mɔgɔ ye n'an ko k'an bɛ fɛ ka jɔnmaya kɛlɛ kɛ ni anw yɛrɛ ɲɔgɔn fisaya ɲɔgɔn ɲɛna a man ɲi a y'a to n ka continuer ni liste ye n bɛ se bɛɛ ma kelen kelen n bɛ se bɛɛ ma kelen kelen n bɛ kuma di Lansana Nfali Tarawele ma. ani wula n ka foli bɛ yɛrɛwolo fɛn fɛn sen sera yan n'a fɔra yɛrɛwolo o ye fasoden ɲumanw ye maa min bɛ yen nɔ ni fatɔw kanu b'i la k'i b'i ka jamana fɛ fɛn fɛn y'i sen sɔrɔ yan sen sera yan ani fɛn fɛn bɛ k'a lamɛn n ka foli ni walimadon b'u bɛɛ ye donc ne ta ye proposition ye j'ai beaucoup de choses à dire mais n bɛ n ta kɛ proposition ye ne ka proposition ye min ye ne ko an ka lajɛ an k'an ka kan don ba la a kɛra kan fɛn fɛn maliyɛnw ka bɛn ka consensus dɔ kɛ an k'an ka kan da k'a kɛ national comme une langage officiel et national o ye fɔlɔ ye écriture ko an k'o ta k'o k'an ka écriture ye an ka faransi écriture bila pewu o ye filanan ye sabanan ni CEDEAO mɔgɔw ye nin kɛ la CEDEAO est sous couvert de la France. On dit à la CEDEAO de dire à la France à ka force minnu bɛ Mali la yan u k'u ta ka bɔ an ka jamana kɔnɔ an t'u fɛ ani u ka terroristes ces alliés qui sont des terroristes et ces terroristes là c'est des noirs qu'ils ont formés ou ils ont transportés vers le Mali u bɛɛ ka taa ka bɔ an ka jamana kɔnɔ anw bɛ se ka an yɛrɛ ka jamana lakana n bɛ mun fɔ an ka président fana ye n'o ye Assimi ye ani gouverneur Sogel vraiment quoi la dire les jeunes patriotes au coup de M5 RFP de Yéréwolo et toutes les structures organisations patriotiques au Mali en cas armée renforcée en pleine mer donc en cas la défense les jeunesse no fait ko jamana jugu de do den jugu de do a bɛ fɛ ka ko de lase an ka jamana ma a y'a déclaré an ka taa an ka nɛn fara i n'a fɔ camarade Diko y'a fɔ cogo min na Adama Diko. Donc, n bɛ tila ka mun fana fɔ an ka gouvernement ye u kana siran an b'u kɔ bi fo nɛrɛbɔ sibo ou bien nɛrɛbɔ an b'u kɔ donc vraiment j'ai beaucoup à dire. Auzubillahi mina shitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. An ka foli b'aw bɛɛ aw bɛɛ ni ce aw ka déplacement kɔnɔ. Décision min bɔra CEDEAO fɛ k'a ɲɛsin Mali ma. Moi, ma proposition, moi personnellement, de 1, comme CEDEAO guidé par la France, donc CEDEAO est au café frontière fermée, au cas ambassadeur au Qatar, au cas source au Qatar. Donc France fana akata akaban fait, ambassade consulat à France a bega fermé akaban fait. Anga monnaie créé en yere. Aba do ko chef fait Mali kono ko ni chef be se ka ko do ka yere ya. Menuisier b'an fɛ yen soudeur b'an fɛ yen forgeron b'an fɛ yen nin bɛɛ bɛ se ka fɛn dɔ k'a yɛrɛ walayi n'an y'an cɛsiri maliyɛnw an bɛ bɔnɛ bɔ an yɛrɛ an bɛ dimi bɔ an yɛrɛ la wa a y'a fɔ CEDEAO ye ko Mali filɛ an tɛ siran Mali ye Mali c'est un peuple invite une fois an y'o Mali jamana de ye an tɛ siran mɔgɔ ɲɛ wa an b'a fɔ CEDEAO ɲɛna ko salamu aleykum k'u y'a bila yɔrɔ min Alahu taala ye sankolo da ka dugukolo da fɛn min b'a cɛmancɛ la ale masa in de y'a da u tɛ se ka fiɲɛ minɛ anw na Ala de ye fiɲɛ d'an ma olu tɛ se k'a minɛ anw na wa an b'a f'u ɲɛna fana Ala ye olu ye nin complice min kɛ anw kan Ala de b'a dɔn a bɛ laban min na an k'an sigi an ka bɛɛ ta bolo cogoya lajɛ
madara kɔni fɔ mali kɔni mali bɛ bɔ bi mali bɛ bɔ sini wa asimu an b'i soutenir Sokɛli an b'i soutenir gouvernement bɛ an b'u soutenir wa su ni tile an bɛ dugawu kɛ ala k'u sankɔrɔta ala ka barika don u la jamana ala k'a bɔ nɔgɔ la ala ka jamana in sankɔrɔta kɛlɛ ala k'a ban k'a s'a dan na bɛn ni kɛlɛ ala k'a sabati jamana in kɔnɔ maa n'i tɛ fɛ ka bɛn de kɛ jamana in kɔnɔ n'i bɛ dusukun juguya min b'i la o dusukun juguya ala k'a yɛlɛma ka kɛ hɛrɛ ye ka ɲɛsin jamana ma ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma. Bonsoir tout le monde. On est bel fou. On est diaspora et M5 diaspora. Je suis membre du M5 diaspora et Tungarankew. Bi AOBA et Francis Jamanagan. Oui et en volu bedabla bi. Maro Nawya et Facebook. Oui. En volu bi. Oui en volu belto bi. Fait Tungan Kanabi. Oui à bedabla. Donc bi. On be fait na bi. Malien tegere foyi kay mais an bɛɛ ka kɛ guerrier malien bɛɛ ka kɛ guerrier o ye kelen ye minnu bɛ tungan fɛ bi olu de kan k'a dɔn an kan ka min kɛ sokɔnɔmɔgɔw ye a wagati sera bi u k'u ka banguw datugu u ka fɛn bɛɛ datugu mais an ka tungarankew u bɛ fila minnu bila bi dɔ fara kuma sera a kan o ye kelen ye. Fin il faut boycotter les produits français. Je répète encore, il faut boycotter les produits français. C'est mon bandit. Oyoye. Now que avuna donsi ça fait mon bé. Fin baby. À Flana. Vendredi. Malien. Il peut tourner en fa. Ben le cerveau bien. Si c'est à 14h, Tourian Fanfa, ni 14h, c'est Malien Bekabo, qui a Konokoulé, qui a Franjoka, qui a Nisongoyaïra. Francis Drontere, Tourian Mourabella, parce que Guélem Mumba Kampi, Tourian Benyebala. Mais d'abord, il faut boycotter les produits français. Merci. Ok, bonsoir. Alors là, d'abord. Tu veux mettre sur la liste, s'il te plaît. Le collectif de soutien au communautaire. Collectif de soutien mais message vous passez ne blala kana wuladana ko kana fo jama bayana mogo bien événement madame na to fla le vendredi commune ko ka fa na ka ba beko na bola me bo 100% commune mogo bela jelen côté ko ka fa bayana na bena mo ko commune ko ka be beko ko ka fa bela jelen na aboya bala ne kuno merci na foli be malien bela jelen CEDEAO mɔgɔw u sumayara nin ko in fɛ an bɛ an ka président fo an b'an ka premier ministre fo Mali jeunes solution kelen de don CEDEAO b'a bila ou bien an bɛ kɛ fɛn dɔ ye quoi solution mun bɛ yen Ghana président de ye CEDEAO ɲɛmɔgɔ ye an bɛ don min na ko bi munna sini sɔgɔma an tɛ caravane kɛ ka taa Ghana ambassade da la a tɛ ci dɛ. An bɛ caravane kɛ k'an ka nisɔngoya yira u ka taa ka bɔ Mali kɔnɔ ambassadeur minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ CEDEAO la u tatɔla n'u ka sɔrɔsiw ka taa an ka Mali ambassade mɔgɔw minnu bɛ yen n'u bɛ nalen u ka avion jigiyɔrɔ sɔrɔsiw minnu bɛ MINUSMA la u bɛ taa ka bɔ yen minnu bɛ yen nɔ n'u ye jamanadenw tɔw ye i n'a fɔ an togoya an kana fɛn f'u ma. U sete na Francis de ye ninnu bila nin bɛɛ la an k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye u ka solution ɲini zonbaw la jamana zonbaw dɛ olu de bɛ ka CEDEAO bila nin na u k'u minɛ u ye wari mun minɛ u k'o don dumunifɛnw na a ka di mɔgɔw ma nɔgɔya la minnu ye jamana wari suɲɛ miliyari bɛ minnu bolo dɛ ni justice m'u minɛ u ka u minɛ wari mun b'u bolo ou bien k'u ka biens feere ka don balo la maliyɛnw k'a dun nɔgɔya la commerçants kana produit gɛlɛya jumado bɔli yan'a cɛ an ka lajɛ ka caravane ɲɛnama fila kɛ diɲɛ bɛɛ bɛ se ka mun lakale k'a yira sanction in a tɛ se ka foyi bɔ malidenw ka détermination na
bon yani juma cɛ an ka fila kɛ an bɛ se ka daminɛ sini yani juma cɛ kɔni an ka fila karaba ka kɛ su fɛ an ka to ka ɲɔgɔn sɔrɔ monument d'indépendance la i n'a fɔ surɔ a tun bɛ cogo min na an ka yira ko Mali an déterminelen don CEDEAO tɛ se ka foyi bɔ an ka ko la wa politique mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ ka CEDEAO défense ta il est temps que an jeunes an ka solution ɲini u la n'an yɛrɛ ka stratégie mun ye i bɛ ka jigin o stratégie kelen o k'u fɛnɛ lajigin u kana bɔ ka fara ɲɔgɔn kan k'u bɛna an tɔw dusu kasi jamana ka trêve ta enseignants ka grève ko la parce que école-maîtres u bɛ ka grève minnu kɛ vraiment a bɛ ka jouer an dɔgɔninw kan a bɛ ka jouer an ka avenir kan an ka ɲini u ka o grève jɔ fɔlɔ faso jɔ ka kɛ fo ka fɔ ko transition banna grève kana kɛ Mali kɔnɔ pour que Mali ɲɛtaga bɛ se ka fɛngɛ cogo min na o de tun bɛ ne bolo k'a fɔ solution mun bɛ yen n'an bɔra yan an ka taa monument d'indépendance la ka ɲɛnajɛ kɛ fo 0 heure ka yira CEDEAO la u tɛ se ka an jeunes ka foyi bali o fana kɔfɛ an ka taa Ghana ambassade da la an ka dusumakasi yira ambassadeur minnu bɛ yen Mali ɲɛmɔgɔw t'a fɔ Mali jeunesse ko n'u ma sanction wuli 72 heures kɔnɔna la u yɛrɛ ka mɔgɔw bɛɛ bɛ taa ambassade mɔgɔw bɛɛ lajɛlen bɛ taa u ka sɔrɔdasi bɛɛ bɛ bɔ Mali kɔnɔna la Mali sɔrɔdasiw b'a sɔrɔ an jeunesse wulilen don o de tun bɛ ne bolo k'a fɔ merci. Salamu alaikum. An bɛ jama bɛɛ lajɛlen fo u bɛ ne wele ko Japsul kuma man ca komi a fɔra k'an ka solution dɔrɔn de proposer ne bɛ ka kuma daminɛ ni président Assimi Goïta a n'a ka premier ministre Choguel Kogala Maïga o tuma pisi wɛrɛ t'u bolo min tɛ kasilakaw ka pisi ya an t'a daminɛ n'a yɛrɛ consommons malien ou bien aw minnu bɛ yan nɔ n'a ye essence ta yɔrɔ dɔ la ka se yan nɔ an yɛrɛ ka station tɛ yan nɔ munna an t'a daminɛ ni olu ye donc ne ka kuma filɛ nin ye an ka daminɛ ni an yɛrɛ bɛn numéro wɛrɛ t'e bolo min tɛ kasilakaw ka numéro ya an t'a daminɛ n'an yɛrɛ an m'aw ka mɔgɔ bɛ solution na bi san nin tɛ solution dɔ ye san an b'a mun ma yɔrɔ la t'a kɛ ne bɔra kuma na Japsul tɔgɔ Faran Jara ne ye mouvement Mali Espoir tɔnden ye n ye n ka président Ablaye Kibe a bɛ voyage la a ye n wele ko n ka na mouvement représenter mun kɔni bɛ ne fɛ nin fɛ in na an bɛna mouvement fɛn fɛn kɛ komi mouvement bɛɛ lajɛlen fɛɛrɛ de tigɛlen don an ka bɔ an ka yira diɲɛmɔgɔ la k'a yira comme quoi que ni transition ye an b'a soutenir an ka kɛ ni hakili ye jumɛn ye an ka kɛ mouvement kana bɔ mouvement na an bɛɛ lajɛlen n'an bɛ fɛn fɛn kɛ a ka kɛ bɛɛ ka bɔ a kalama a ka coordonner jama ka bɔ a kana fɔ ko sɔrɔdasiw bɛ k'a kun digi maliyɛnw kan de u fɛlen tɛ il faut que an k'o yɔrɔ ta ba la belebele la an bɛ fɛn o fɛn kɛ an ka communication kɛ ka message kɛ mouvement fɛn fɛn affilié don ni u ko k'u bɛ transition fɛ k'o mouvement bɛɛ alerter vendredi sortie la ni caravane fana bɛ kɛ don min na a fana ka kɛ don ye à l'heure a fɛn bɛɛ ka préciser pour que a ka fɔ mouvement fɛn fɛn bɛ transition soutenir mais mouvement kelen kana sugandi k'a fɔ nin mouvement de ko don a bɛ se ka na ni frustration ye parce que an bɛ position min kɔnɔ bi a ka gɛlɛn an jugu ka ca maintenant n'an yɛrɛ fara la a bɛ se ka an jugu renforcer dɔɔni vraiment o de kɔni tun bɛ ne fɛ ladilikan na k'a fɔ n camarade tɔw ye ne bɛ bɔ kuma la merci. N bɛ min ɲini aw fɛ yanni n k'an sigi bɛɛ k'a fɔ Mali sɔrɔdasiw an k'an yɛrɛ ta an ka wuli an ka na malo Mali sɔrɔdasiw an k'an yɛrɛ ta an ka wuli an ka na malo Mali sɔrɔdasiw an k'an yɛrɛ ta an ka wuli an ka na malo Mali sɔrɔdasiw an k'an yɛrɛ ta an ka wuli an ka na malo. Merci beaucoup. Ni sa bɔra ka bere min to i bolo i b'o de kɛ ka a kɛlɛ
n bɛna min fɔ aw ɲɛna bi ni siran bɛ mɔgɔw min farikolo la n b'a ɲini u fɛ u ka taa anw n'an y'a ye an farisogo la an b'a tigɛ an b'a fili ni siranna i bɛ sa ni ma siran fana i bɛ sa saya don balo tɛ yen balo don saya tɛ yen maliyɛnw de y'a décidé k'a fɔ ko an b'an ka yɛrɛma hɔrɔnya an b'an ka hɔrɔnya an b'o fɛ ka tɛmɛ dunga fa kan k'a sababuya kɛ mun ye mɔgɔw bɛ kɔngɔ t'u yɛrɛ la k'a fɔ ko n fara k'a fɔ k'u bɛ baga sɔrɔdasiw ma bi Asimi ko tɛ Choguel ko tɛ mais n bɛ min fɔ nin décision min a taara de façon souveraine anw de y'a fɔ ko danfara min bɛ assise nin na ani réunion tɔw min tɛmɛna ko nin décision ninnu k'a bɛ appliquer jakusa la faamaw sɔnna a ma o ma sɔn a ma a bɛ kɛ la décision de 6 mois à 5 ans maliyɛn bɛɛ lajɛlen de hakilina kɛra o ye bɛn kɛra o de kan donc ni autorités y'a jateminɛ k'a fɔ ko san 5 in a bɛ waleya a waleyali tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ parce que mɔgɔ yanni i ka compter mɔgɔ wɛrɛ kan i bɛ compter i yɛrɛ de bakun kan ne ko ne bɛ ɲininkali de kɛ CEDEAO ni UMOA ye décision min ta décision min taara nin ye n bɛ segin a kan hali ni mɔgɔ n'i ye fagali kɛ n'i taara tribunal la i bɛ jɔ de i bɛ ɲininka i dalakan na karisa nin kɛra nin cogo in na e hakilinata ye mun ye a kɛra cogo min i ka explication di mais ka taa réunion kɛ Mali t'o kɛnɛ kan ka tila ka ɲankɛteliw ta k'a lase an ma bi nin ye walew min hali ni an tun bɛ jɔnya juru kɔnɔna na hali n'an bɛ colonisation kɔnɔna na nin man ka waleya nin waleya cogo la donc ne b'a fɔ maliyɛnw an ka hakilina kɛ kelen ye mɔgɔ si kana siran n bɛ segin o de kan maliyɛn juguw min b'an cɛ ma k'a fɔ k'u bɛ don mɔgɔw ni hakilina cɛ k'a fɔ ni CEDEAO tɛ an tɛ se ka kɛ nin ye k'a fɔ ni CEDEAO tɛ an tɛ se ka kɛ nin ye tuguni n bɛ segin a kan mɔgɔw k'a faamuya k'a fɔ anw ko anw ye silamɛ ye o ko an limaliyɛn o ko an dalen bɛ Ala la o kuma an danbaba masa delila ka doni da peuple jumɛn kunna ou bien mɔgɔ jumɛn kunna k'a ma bɔ da d'i ma k'a ma fiɲɛ sama da d'i ma o tɛ yen Ala t'a yɛrɛ sɔsɔ Ala t'a yɛrɛ sɔsɔ ne bɛ min fɔ mɔgɔw ɲɛna mɔgɔw k'u hakilina sigi disposition a bɛ ta n bɛ Mali opérateur économique bɛɛ wele nin kɛnɛ in kan ne ye chambre de commerce président ye a y'a kalifa ne na san 10 mais ne bɛ segin a kan CEDEAO ka hɛrɛ kelen a tɛ Mali kɔnɔna na n'u mana ni ɲangata min ye o ma deli ka sɔrɔ anw bolo UMOA o b'o cogoya kelen na n'i y'a ye bi k'a fɔ ko olu bɛ nin kuma ninnu fɔ la ne ko maliyɛnw an yɛrɛ k'a faamuya ça veut dire que an tun bɛ jɔnya juru de la autorités ye min fɔ ni mɔgɔ ni fali y'i tan i b'a tan dɛ a t'i kɛ fali o n'a y'i tan i b'a tan autorités ye décision min ta mais ne bɛ fɛ ka min fɔ comme Asimi kan k'i adresser a ka n'i kɔfilɛ moi je souhaiterais que ce soir il décide que le peuple malien souverain a décidé de suspendre complètement toutes ses participations ni entité fɛn o fɛn bɛ yen a kɛra CEDEAO ye o a kɛra UMOA ye o ko an y'a suspendi an t'a la bi an t'a la sini o ye fɔlɔ ye filanan n bɛ min fɔ nin ye la suspension de la constitution du Mali a ka prononcer parti politique langolon fɛn o fɛn bɛ yen a bɛɛ ka ci n'i y'a ye européens ni kuma u b'a la sini u b'a la bi ko parti dɔw ma ye parti dɔw ma ye o t'a ye ko parti bɛ yan ni parti tɛ yen yɛrɛ a kuma ma ban. L'état d'urgence de décréter l'état d'urgence en République du Mali. On est en train de lutter contre nos ennemis de l'intérieur comme de l'extérieur. On est d'accord avec ça. Et que c'est le peuple souverain du Mali qui demande ça. Tous les militaires qui sont de ces pays de la CEDEAO,
nous les demandons humblement de quitter le territoire national dans les heures qui suivent. On n'a plus besoin d'eux. On a décidé également, nos diplomates, avions Mimbita, ni Mimbita nous taouye ou quoi c'est qu'il en taouye. Enfin, on la bi, on la sini. Maintenant, je demande au secteur privé malien, Beni Joro, que l'approvisionnement du marché soit respecté convenablement. Les opérateurs maliens ne pas donc anga intelligence ka bon ka se yoro mima ne dale nous là ne ayene ka quoi président et s'entend ne ba donc à fort mo be kuma fena le port de la Mauritanie, le port de la Guinée, Algérie au bête melion ko fait ulu de mo be auna imayo uko ko carburant ko denrées de première nécessité médicaments ko ulu te sanctionné kulu ka doa parce que au frati de kacha kateme abela jelenka ka sababu yake muye ka sababu yake ko bi ulu mago bala na anga marchandise ma teme Sénégal port fait na ma teme Sénégal port fait abe Côte d'Ivoire port fait abe nyangeta misu mo wire badon donc ka fawnyana vendredi ni alaye anshi joka makono ni mogo ni ko jamana in dusubi na akanu bi dusukuna an beka ye kene ka différence tala et je demande à tous les Maliens ici les mayoro bekabo et je demande la solidarité des peuples, je dis des peuples burkinabés, des peuples ivoiriens, des peuples sénégalais, nigériens. Parce que au cas présent au manipulé, on n'a pas de leçon de démocratie à tirer d'un Alassane Dramane Ouattara qui a tripatouillé sa constitution pour faire un troisième mandat. Nous n'avons pas besoin de ça. Nous n'avons pas besoin de ces présidents qui sont installés à cause du dictat français. Ni Francica et manipulation. Mais Inch'Allah, on m'a ou ka force d'attente est positionnée. Faut nous tamana en béchouka. Nous allons faire un bouclier humain. Anga surasu andale malobi andale malosini. Vive la révolution! Vive la révolution! Vive le Mali! À la kadje kononana, je sais que la victoire finale on l'aura inchallah. Amebefo mogo temena kumala ya media fenfe nana be yere mobiliser. Donc, quand on a une assemblée générale compte tenu de la situation, en façon de l'Ihalia, on a keta et mounier, façon de Numaya Kono. Oh, ayela manambolo, anga media patriote ou nana ou yerema, me fait un tigre bafo, anga journaliste ou nous sababu à la Guinée qui va reassurer, même Mochimu Kelenwele, ou nana parce qu'il se sent concerné. Ou b'a dogoni table à la foroba mugula benika ketado donc amu fo ola on ya élément molo ka ke congrès populaire des patriotes abora assemblée générale la gara congrès populaire des patriotes entre autres ne madame do mene bnu fo ni mogo munu hakili la ku ga proposition mata fait olugo fo amu faraka oh ame wiloka ama fo la est décret numéro 1 du Congrès populaire des patriotes du Mali. Ou Penaminga, ou ko folo, ko ka état de guerre ko décrété. Anga jamana kono. Ko la nyini Assimi Goïta fait aka état de guerre décrété anga jamana kono. Flana numéro 2. Ko ka nyini Assimi Goïta fait comme tout de suite en Conseil des ministres extraordinaire du Sénat pour que Kanyeshi Baramintara Kanyesi Anka Jamanama Assimi Djeraga Sara Sabala Djera Flako Kanyini Mogobe Mali organe de la transition fait là Ka Wadibia ou Beka ou ka institution na Kemesarala ou ka 2 tiers quoi ou Sara ani traitement mi menyesi ka ministère ma ani CNT mogo ani bella jele femme ni institution fait là ou ka je Sara ko l'exemple doit venir d'en haut
Et c'est l'exemplarité qui a fait que Ima Thomas Sankara 4 kono Thomas Sankara kume bolaga 412 nina. Orela ite Assimi Goïta ye V8 kono abaga pick-up kono. O exemplarité o ka wajibiya beka on nata Assimi Goïta ale ake. Sogel Kogala Maïga o ka bla senga ka wajibiya gouvernement beka. Maliki Diaw o ka bla senga ka wajibiya CNT mogo kemeni mugani kele beka. O anga lañine ka ñasi d'abord anga autorité uma. O temanen kofé mi justice ko CND 3 décret numéro 3 qu'a fait justice ko la CND sariata ko maoma ali no ya soro I bolola fɛn min ma sɔrɔ jamana nafolo suyali sira fɛ ko nka n'i ye jamana nafolo dun a kɔmasegin na ko k'a bɛɛ minɛ min b'i bolo jamana kɔnɔ ani min bɛ jamana kɔ kan justice k'o baara kɛ k'an ka nafolo minɛ zonba kulo bolo angɛrɛ feerela tɛ ko o bɛ k'an gan kamana la kosɛbɛ an ɲɛ bɛ zonba kulo la o bɛ kuma la o ka jɔ justice ka kɛ an ka jamana kɔnɔ ani fond covid n'a tɔw. O koko anga kando sigi, c'est-à-dire installer le camp de la résistance. Comme on a déjà terminé, utato Laurent Gbagbo kele, ou est force ou les kata, Francis avion ou là où est palais bombardé. Ameka installé entre Tati et Koulouba un camp de la résistance. Ame sigi kamingon, ame tantou installé, ame to à kono du matin jusqu'au soir, ame chier pour protéger nos institutions et nos présidents, nos premiers ministres et les chefs d'institution, le président du CND. Au témoin qu'on fait, qu'on a fond Francis, ambassadeur, anaka Barkan, parce qu'il y a mes 5, il y a même mon président bombardé, Ibe aka jamana konode. Oh, koni somina nyalamini ma ibe sigi. Ambe Francis don amaka koketa don force licorne minge Ivoire amba kalama. O kama Francis ambassadeur kaka kasa kuru. C'est ce que Modibo Keïta n'a pas fait. On a donc Filidabo Moussa Traoré ou Bara Bella à partir de l'ambassade de France. Wadja Jamana Kononi France bi firi ou ambassadeur de bi firi ou ambassadeur be service de renseignement nyamoko de amba kalama. C'est pourquoi France ambassadeur kaka minan chepi o wajibi ale no amo lañini Assimi Goïta fait ani Barkan ka départ o décision est ka signé Barkan kaka minan chekata o tamanen ko fait ministre kono anya ye CEDEAO jamana ube jamana tan saba de CEDEAO kono pour que quand on rappelle Alassane Dramane Ouattara n'a jamais été élu dans sa vie kabira wolola bafé amadalika élu en 2010 où Laurent Gbagbo n'a ga jamana don faka ka ado imposé et au-delà dongodo avec constitution soso saria soso la oh ko ministre kono Anya Yougubna Surasu Blakana Kokana Mali attaqué ou bien min tenté ni Gambie, le Mali n'est pas la Gambie. Nous y a tenté. Amaro Vena Gachugomina, Ama Plan Bedon. Ou Dena Surasi Kurawele, Kobe Willy Canada, ou Surasi Moume Ministre Magono, Wolu de Playa, I Sogalimine, I Maliki Jaumine, I Assimi Goïta mine, I Kati bombardé, I cité administratif bombardé, comme où Ivoire palais bombardé, c'est ça leur schéma. Mais nous avons tenté, en bas de France, c'était silence ou bonne. Oui, 1 million de Ourandais en 94. Vous avez hésité, quand vous pouvez faire mais vous prêts. Ils seront prêts à assassiner 20 millions de Maliens. Nous n'allons pas reculer. Parce que Mali passe au dénuement père. Mali de au baby rebi Mali be tabolo mina ni kololo mi bala on assume pleinement ni gele mi meke billahi taala hérité sur diagono ni segente et c'est pourquoi nous proposons en cas de jamana nyomogo ma coopération renforcée Mali ni irisi ni nyogonche du point de vue militaire économique et commercial au barau kabla 5 ans. Et ala yan demain en cas de jamana kerefe wolom blala lin duru be CEDEAO la bi an kelembe sispane no nyogon fe no Guinée
o kɔrɔ ani Guinée bɛ se ka tigɛ di ɲɔgɔn ma min kɛ u ka nin don o la kosɛbɛ o kɔfɛ ani Mauritanie o tɛ CEDEAO la nin ka don an n'olu ka tɛmɛsira fɛ o kɔfɛ Algérie nin ka don o la pour que ani Algérie k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma ka se ka jamana dɛmɛ cogo min ka bɔ nin gɛlɛya kɔnɔ o bɔlen kɔ a la ko n'i bɛ bɔ CEDEAO la ko sariyaw ko ko kalo 12 i ka laɲini kɔfɛ an b'a ɲini Assimi Goïta fɛ a k'o sɛbɛn bila ka taa ko Mali y'a laɲini à partir d'aujourd'hui de quitter cette organisation manipulée et instrumentalisée par la France. Je vais venir. Magnifique. J'ai compris. O tɛmɛnen kɔ ko k'a ɲini Assimi Goïta fɛ ko n'i y'a ye Edouard Philippe nana en 2019 a natɔ ko ka Barkhane ka contrat prolongé parce que Barkhane ka contrat bɛ prolongé les 16 juillet san 5 a fɔlɔ signé na 16 juillet 2014 a prolongera Ibrahim Boubacar Keïta fɛ a fɔlɔ signé na Bandaw fɛ IBK ka wagati la 16 juillet 2014 a prolongera Ibrahim Boubacar Keïta fait le 16 juillet 2019 donc normalement 16 juillet 2024 a kañ ka faire de la Oreato ou nato 2019 a prorogation na nous comme mouvement des entreprises françaises nous ba wele ko MEDEF ou no be mobilisera kana c'est parce que ou ba wajibiya de marché ou ka di ou ka entreprise ou ma anuka société ou ma anka jamana kono o ka bɛɛ wele u ka entreprise ni société fɛn fɛn b'an ka jamana kɔnɔ k'a ɲini Assimi Goïta fɛ comme u ko ko terre t'u bolo ko intérêt de b'u bolo ils vont chercher leur intérêt dans l'enfer mais pas au Mali u ka intérêt tɛ ɲini anw ka jamana kɔnɔ tugun k'a daminɛ PMI Mali la ka taa Canal Plus la Orange Total a bɛɛ u k'u ka koso ni gasa cɛ ka taa ka bɔ an ka jamana kɔnɔ. An ye syndicat dɔw ka kuma mɛn olu ye foli kɛ ko k'a ɲini syndicat tɔw fɛ an bɛ bourse du travail kɔnɔ yan INTM mɔgɔw bɛɛ k'i mobiliser bɛɛ k'i ka syndicat labɔ an ka jɔ ni wagati la faso ye jigiya ye CSDM CDTM ka bɛɛ wele école karamɔgɔw ka syndicat bɛɛ wele jamana kɔnɔ dɔgɔtɔrɔw bolola baarakɛlaw privés kɛnyɛrɛyew bɛɛ k'i mobiliser tous les syndicats ni wagati kɛrɛnkɛrɛnnen in na pour répondre à l'appel du Mali o wagati de nin ye k'o ɲini syndicat bɛɛ fɛ o kɔfɛ on a vu l'artiste humoriste Kanté a bɔra bi ko les artistes sont debout sur les remparts et Modibo Keïta a dit que l'art doit servir la nation donc bi an bɛ artiste bɛɛ wele bɛɛ k'i bila o minɛn kɔnɔ. An ye talibi fɛnɛ bɔra k'a kɛ an ye Ramsès ye da marifa ale fɛnɛ bɔra k'a kɛ ka artiste tɔ bɛɛ wele c'est le moment de chanter le Mali et la gloire du Mali pour que Modibo Keïta depuis le cimetière de Amdalaï puisse être fier de ses petits-fils que nous sommes pour que après demain nos petits-enfants se rendront glorieux de nos actes que nous sommes en train de poser en mɔdenw ka wasa n'an ye bi de don. Ni génération dɔ ma sɔn k'i sacrifier génération si tɛ diɲɛ kɔnɔ min bɛ lafiya k'o laɲini o kɔfɛ an ye an ka diinɛ ɲɛmɔgɔ an ka karamɔgɔ an ka fasoden ɲuman in ye surɔ u ye sanction bɔ après bɔra n'o ye Mayi Watara ye an bɛ fɛ an ka tigɛrɛ fɔ Mayi Watara kun an ka wuli k'an jɔ ka tigɛrɛ fɔ Mayi Watara kun pour que ka timinanja don an ka jamanaden tɔw la u ka jɔ ni kun kan. Ala tigɛra fɔ Mayi. Merci le peuple de Modibo Keïta, que Dieu bénisse le Mali. An ka diinɛ ɲɛmɔgɔw an k'u bɛɛ wele Jumado au conseil islamique ɲɛmɔgɔ Ousmane Serif Marana Aïdara Jean Zerbo le cardinal o tɛmɛnen kɔ an fa Buye Asharafu Sarafa an bɛ wele bila an ma an bɛ fɛ tigɛrɛ ka fɔ an Sarafu Sarafa fɛnɛ kun ka kɛɲɛ a ye min kɛ ka donsow fo u bɛ wuli ka jɔ min na kungo kɔnɔ kɛnɛ kan faso ko in na bɛɛ k'i tigɛ di ɲɔgɔn ma pour que ensemble an ka se k'an ka jamana bɔ lajaba kɔnɔ cogoya min na o tɛmɛnen kɔ ko wagati dɔ sera an bɛ min wajibiya an ka jamanadenw kan Modibo Keïta kun ko ko faramaliyɛ cette fois-ci an ko ko Mali wari
malidenw ko Mali wari an tɛ fara dɔn an t'a kɔrɔ dɔn an ka kan tɛ an t'a bɔrɔ dɔn an tɛ fɛ k'a yɔrɔ dɔn yɛrɛ Mali wari c'est ce que le peuple demande Assimi Goïta il faut penser à frapper le Mali wari ye min ye o ka bila sen kan o wagati de sera tan donc maintenant k'an ka kanw don ba la o baaraw ka bila sen kan an ka yɛrɛtigiya an ka dayɛrɛ la o bɛ se ka sabati cogo min na o tɛmɛnen kɔ minnu bɛ yen n'u bɛ an ka jamana kɔnɔ mɔgɔ état de guerre mana décréter a ka fɛngɛ o bɛɛ kɔnɔ faso denjugu journaliste jugu olu gɛnni ka bɔ an ka jamana kɔnɔ o caman bɛ na o la a b'o to yen état de guerre kɔrɔ ye min ye o b'a faamuya maintenant diɲɛ bɛɛ y'i mobiliser diɲɛ bɛɛ pour montrer que aujourd'hui Assimi Goïta y'i jɔ Modibo Keïta jɔyɔrɔ la Assimi Goïta c'est le Sankara de 2021 Assimi Goïta c'est le Lumumba de 2021 ko comme o kɛra farafina bɛɛ wele bila ko sibirido le 22 mai le samedi 22 mai le monde entier va se mobiliser pour soutenir le peuple malien contre les actions maléfiques de la CEDEAO. Pour 22 janvier, ni kalo kelen samedi 22 janvier, ko diɲɛ bɛɛ bɛ na bɔ, u bɛ taa Union africaine dans la Bruxelles, u bɛ bɔ France yɛrɛ kɔnɔ, u bɛ bɔ Niger kɔnɔ, u bɛ bɔ Sénégal kɔnɔ, u bɛ bɔ Mauritanie, u bɛ bɔ Côte d'Ivoire, u bɛ bɔ Benin, u bɛ bɔ diɲɛ fan bɛɛ pour que ka bɔ ka Mali dɛmɛ cogo min na. An balimakɛ Kémi Séba, il a promis qu'il sera à Bamako le samedi 22 mai pour soutenir le Mali. Le 22 janvier 2022 pour soutenir le Mali. Et an b'a ɲini o don na Assimi Goïta, Choguel Kokala Maïga, avec tout le gouvernement, Maliki Diaw avec tout le CNT. An y'a ye Américains kɛlen ka embargo kɛ Venezuela ka Nicolas Maduro. U bɛɛ bɔra le président devant le peuple ka t'u yɛrɛ sɔrɔ u ka boulevard ba kan k'a yira ko nous sommes un et indivisibles. An mago b'o min na, un peuple debout est un peuple invisible. An bɛ fɛ Assimi Goïta yɛrɛ ka na le 22 janvier 2022 à la place de l'indépendance pour soutenir le monde entier. O de ye tɔn dilen Choguel Kokala Maïga Maliki Diaw bɛɛ ka na an ka ɲɔgɔn sɔrɔ o don place de l'indépendance la. Mais avant cela, peuple bɛna attaquer. Juma don an pɛrɛnnen don k'an nin di k'an ka nafolo di pour que ka jamana in kisi ka jamana in ni kuma bɔ. O de y'a to juma don an bɛ juma seli place de l'indépendance la. Le vendredi 14 janvier à la place de l'indépendance avec Béodema. An ka ɲɔgɔn sɔrɔ a juma nata à place de l'indépendance la. Mali dugu bɛɛ fɛn fɛn haminen don Mali ka bɔnɔgɔla la. Wallahi transition janɲako kɛlɛ tɛ yen. An ni Irisiw b'an tigɛ di ɲɔgɔn ma guerre ka ban o kuma de bɛ sen na. C'est pourquoi Faransi panique kojugu u ye UEMOA wele ka taa Akara. Ghana tɛ UEMOA la, UEMOA sariyaw ko UEMOA ka réunion bɛɛ bɛ kɛ a ka jamanaw de kɔnɔ ko fo ni guerre wulila jamana bɛɛ kɔnɔ ni sigi tɛ se ka kɛ k'u bɛ sɔrɔ ka jɛ k'a décider u bɛ taa kɛ yɔrɔ min na. Ka taa CEDEAO ka congrès o ni UEMOA ka congrès couplé ɲɔgɔn na, c'est parce que la France qui est en train de manipuler ces gens-là. Et c'est très dommage. Mais en bas le peuple sont d'accord avec la position des autorités du Mali et ils sont solidaires à la lutte héroïque que le peuple malien est en train de mener aujourd'hui. Nous n'y daro surasou ka Tombouctou Gao kono. Ore la uteka seka jo. Assimi a opté pour la révolution silencieuse. Kumate abe bon mun kalama nga guerre bana. Toloba, mon frère, il est là. Domina Nemekuma, Toloba, les Assimi, les Choguel, les Maliki Diaw, ils sont là pour libérer la patrie humaine où ils sont servis. Moi, bi guerre Kabo Centrica, Akoma, ko Bene de Bolo, Assimi et patriote, bi, ni Centri Malafia, guerre Kaba,
on ne sait pas si Assimi est patriote. Mais aujourd'hui, il m'a appelé. Pas Bena Kenega et qui Assimi, Sogel, Malik Johnson, des vrais patriotes. Quand on tient du Nyoma, quand il a passé une nuit blanche, je reconnais que lui est un patriote profond et sincère. Mais Toloba Fenaga face de Numado. À mes communautés Bewele, ni se fait Beki mobilisé, à Karachia et Malikonobi. En tant que flâne, on a eu une guerre de l'Union, on a mais on va faudra un peuple invité une fois. Mali peuple Beki, Franyoga, Jumado, Mignon Madel Kakejiagono, Tarigula, Mignon Polimadel Kakejiagono, Mali Tougou Beka Po. On a parlé des Maliens. C'est pourquoi on fait sigler Mankoro, qui est l'un des initiateurs. On me fait avoir tigre fois pour nous Williga Joina. Ni Makoro Mounoumé au Louga, à la Kamaga, Kurunda Goussiguga Sodala. Le vendredi 14, Fagala, Tarigula, Beka Po, tout le monde dehors. Que la libération commence. On va pour le vendredi, que Dieu bénisse les Mali et debout sur les remparts. Merci.